Ala de kana na n'a kun ye, n'o tɛ a tɛ yan ten o. Nin jiri nin tɛ yan ten o. A tɛ yan ten. N ko dɔ tɔgɔ de b'a kan. Siga tɛ nin na. Mais ne ka cɛkɔrɔba tɔgɔ tɛ o. O don wa? Tɛ. Nka i ɲɛ t'a la, nin bɛ dɔw bolo. Dɔ ye ne ye o don na e i ti nin di anw de bɛ nin baara, an bɛ golo kɛ k'a tu. N ko e nka n'a tura, a n'a kɛ kolonkalanin ye sa dɛ. A bɔra tan. K'u ka golo k'a tu. Siga t'a la. N ko k'a tu ka mun k'a la? Ko n'a tura, ko kolonkisɛ bɛ e. N ko tuma an kun ye kolonkalanintigiya kan. N ko nin dabɔra de nin ye nin ye tan, nin dabɔra nin yɛrɛ de kama. A b'i ye tan, nin bɛ ɲɛnakili de. Nin ka to tan, a b'i ɲɛnakili cogo di? A ka to fiɲɛ la, foyi tɛ bila nin tɔgɔ in da la. Alahu, foyi t'i bila o da la. Muhamadun, foyi t'i bila a da la. Siga t'a la. Ee Sidibe. Mun y'a to yiriba in donni bɛ n kan na? Ni Alahu a ye min ɲa Seko Amadu ma, ani e min sigi bɛ, ni e yɛrɛ t'a kalama k'a ye fɛn ɲɛ ye mɔ dɛ, a n'a ye min ɲa e ka jamana ma, e t'o dɔn o. Jɔn kama? Mahamadu. Ayiwa. Nin ye tiɲɛ ye. Warafayina laka zikiraka. Ayiwa. N'i b'a dɔn, walahi n'i b'a dɔn, i nana ne dɛmɛ ni doni tali la k'i sigi. Siga t'a la. N'o tɛ, an b'an yɛrɛ kalama o. Nin ye tiɲɛ ye. A bɛ faamu. A bɛ faamu. O tuma na, yiri ka maa kɛ fɛn ye, o de ka teli yiri la ka tɛmɛ dɛbɛli caman kan. Ne ka denmisɛn dɔ bɔra yan, Kunɲɛ Dagako. A ye fɛn min kɛ n ye sisan, a ka bon dɛ. O bɛ kɛ semaine o semaine, an b'o mɔgɔ dɔ ye, Nkunɲɛ Daga. Ani hɛrɛba de bɛ na k'a fɔ a jaabira, an filɛ nin ye. Han, donc o dɛbɛli ninnu, yiri tɛ wa? Tiɲɛ, yiri don. A doni don, sini tɛ wa? Sini don. Juma su. Ɔ wala, ne ye nin f'u ye. A kɛra. E ti nafolo ja dɔn ka wari fitinin fisaya i ka dɛbɛli ma, k'a bɛ ɲɛ o, kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ayiwa, siga t'a la. I y'a mɛn? Wala, donc o Nkunɲɛ Daga, olu 70,000 ni 80,000 ninnu, u b'o filɛ fɛnba, o tɛ fɛnba ye o. Ala bɛ se k'e sɔn min ka ca n'o ye o. Siga t'o la. Dɛbɛli ye dɛbɛli de ye wa, jaabili fɛn don. Siga t'a la. O ye yiri dɔ ye. Ngɔlɔbɛ bulu bilenni, nɛrɛ bulu bilenni, bakɔrɔnbegu bulu bilenni, ne ma nin fɔ a I y'a ye? fɔ. Sana bulu bilenni ninnu faralen ɲɔgɔn kan, a haya, n'i y'a k'a la, e bɛ sɛgɛn kɛ bilen wa? Ayiwa, Sɛki Amadu, e dɔnni bulon. Mais dɔ bɔra jamana in nɔ yan, Azizu Dayanu ye sanga dɔ ci yan, mais a tɔ tun bɛ yen o. A tɔ tun bɛ yen. Kelen pe bɛ yen, o ma fara a kan o. N'i y'o fara a kan, n bɛ n kali Ala la, n'i y'a a hadadu kɛ, i bɛ kɛ fɛn ye. Azizu Dayanu. O t'a bɛɛ ye o. I bɛ fɛn fara a kan, a bɛ fɔ ko wali kira. Ayiwa. Ɔ mais a hadadu bɛ yan. Seko Amadu fɛ. A bɛ yan. Ne de b'a sɛbɛn Siga k'a t'a la. daga dun mɔgɔ ye. Siga t'a la. O fiɲɛ daga in, fiɲɛ daga o, fiɲɛ daga, maa si t'a ko. I ka duden minnu ka di i ye, i b'olu de bila, o b'a daga ko. I y'a mɛn wa? Kolonkisɛ de bɛ mugu bɔ k'o mugu kɛ a nasi la. Duden minnu ka di i ye, olu de b'a ko. Jagokɛla y'i kun bɔ fan o fan, commerçant minnu bɛ taama diɲɛ ni diɲɛ cɛ, a ka ɲi olu de bolo, jamana ni jamana, ka taa jagominɛnw ta ka na. N'i y'i ko, i b'i kun bɔ fan o fan, i ni hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye. A bɛ ɲɔgɔn ye. E mais jagokɛla ka, mais u ka juru kari tɛ maaw kana nin, a tɛ sara. Siga t'a la. E bɛ jago la su ni tile, dusukasi bɛ nin fa, jurukɛni bɛ nin fa. E mais dusukasi da tɛ fo ka taa maa dɛbɛli ko n ka wari b'a la, a ka se k'a sara. Walahi, a da y'o ye. O tɛ. O don. Wala, i m'a ɲɛɲini de ka don a la. Donc o daga kumaba min filɛ nin ye, ne y'o de fɔ. Ne ti u bɛ nin mɛn ten ka n tɔɔrɔ, ne t'a don maa ye. Ni 80,000 t'i bolo, n to yen. Wala, nin dabɔ n den kama o. Ah, dɔnni bulon. U balo 3000. I sen bɔ nin nɔ. Siga t'a la. Wala, donc nin dabɔ n t'o kama. Donc yiri bɛ maa kɛ fɛn ye. Kelen, jiri dɛbɛli dɔ bɛ yen, npekujɛ. Ayiwa, npekujɛ. I bɛ npekujɛ dɔn? N b'a dɔn. Npekujɛ bɛ ɲɛji dɔ bɔ ani sana. Npekujɛ ɲɛji ani sana, walahi, dɛbɛli dɔ b'a la. N'i y'a mɛn ko adamaden ko i den yɛlɛma ko saba, k'a y'a si kɛ nafolotigiya la, ale bɛ sɔrɔ o ɲɛji in de nafolo de don. A Baharu. A ɲɛji baaralen n'a kɔgɔkisɛ ni n'i y'a furufuru ji rɔ k'i ko sa, i bɛ to k'i bolo wusu, i bɔnna yɛlɛma ko saba, a bɛɛ bɛ kɛ nafolotigi di. Mais ni dɔnni banna, dɔnnikɛla bɛɛ sa di. N ko dɔnni bɛ dencɛnin kura wolo don o don ni Ala ka di. Ala bɛ dɔnnibaa kunu de ja hali malayikatu rusulani aw li jinihati karisa karisa nin filɛ, i b'a yiribaw ye ten, kumabaa bɛna kuma ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ ten, nin bɛ nin kɛ, nin bɛ nin kɛ, nin bɛ nin kɛ, nin bɛ nin kɛ. N'o ti kɛ dɔnnibaa la, ilimulu hakika t'i fɛ dɛ. A t'i fɛ. Aa, dɔnni bulon nin ye tiɲɛ ye. Yiri bɛ maa kɛ fɛn ye. Ayiwa. Ka siri tigɛ pewu, wa yiri ɲɔgɔn t'o la. Ayiwa. Mais ni haramu yɔrɔ n'a haramula i n'a halala. Siga t'a la, haramu yɔrɔ tɛ yen na. O b'a la. Ayi, o tɛ yen na. Ayiwa. O tuma na, maa minnu bɛ suivi kɛ média la, an b'u fo. Kosɛbɛ. An bɛna commencer ka suko daminɛ u ye seli sunkalo la. An tun bɛ suko f'u ye Ala kama. Yanni dɔɔni an bɛna a daminɛ. Sɛki Amadu bɛ ka sɛgɛn kojugu. Dɔnni yɛrɛ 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 ye yiri de ye. Yiri saba bɛ yen, n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔ dugu o dugu, yiri saba, n'o yiri saba siya cɛyara dugu o dugu ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan, o dugu fana ɲɔgɔn tɛ y'a dugu lamini bɛɛ la fana. Ayiwa.